ambe ala tanu ka ala barkada ala min yanda dani konnana ama foyi foyi nyini anfe fo anga batu ayo fo aka gafe sanu mayin konon ka foko wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ne ala ma hadama dewni jina da foyi de kama foni ne ala yare batulite no temana ka bo ambe sali dan la son heremaka ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alimi kan sali wajibalimbe anka anslamo sabula alama aka sunni ko fanye ama fanye ka be heje ama fanye ka be jakabo me ala e fengelin fo ka fo ale ala na ka meleko ku be jawla o ye munye ala ba fo qur'ane kono inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa sallim ambe sali ala kiraka ana somogo ani mawoma nu utugulembe ni dine demelika nu anuka na folo fukata jodon se alaka ambela jelen fara o jonyumo kan ka ufo ka wale nyumondo aw munu sogle banna shirifla jabrani sanfe jamana kono jamana ko kan aw bismillah ko kene kono no de hadisul iftar ambe ala deli bisunti gara herela shinita ala ko noya amina do ay watlen tan sabana min konnana bato munu bena ka kono ala ko unoga anye afarifuni ala ka noya anye ka an kisi an yɛrɛ kun tɔɔrɔ fengo fen bena ka an ka so in baraji tiɲɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka an bɛɛ lajɛlen kisi o ma ciba bonya kosɔn salli ala muhammadin wa alihi an ka kɛnɛ in bilasirali kɛnɛ don ladilikan kɛnɛ don o la an karamɔgɔw bɛ taa ni ka segin don o don ka se ka dɔɔni fɔ an ye an bɛ jidili kɛ ni min ye ka kɛɲɛ ni bita ye min b'an bolo kɔrɔ an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ manciya dɔ ye jumɛn ala kira muhammad sallallahu alaihi wa sallam akumbi cesiri nin tallaban nun kono kosobe akumbe anyanamaya kerenkereya boloma ashu akumma anyanamaya ni seli chamaye ani ala kosma chama ani duawu chama ala kira sallallahu alaihi wasallam kumbe duawu chama ke akono wa duawu min kun kadaye tallaban nun kono wo kunya allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ala kira sallallahu alaihi wasallam kumbe nin duawu chaya wati keren nun kono wa ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam akumme asomo la kunu ka bo snogola nin tallaban nun kono ka unya maria ku ka seli chaman ke akono u ga nafla seli chaman ke akono u ga kosmali chaman ke akono u ga udama kashi kata allah subhanahu wa ta'ala yaro nin tallaban nun kono wa ala kira sallallahu alaihi wasallam akumme i'tikafu ke ni wati keren nun kono noye sungalo tallabaye alhamdulillah wati kungurinde be ambolo amena samantia fladeta insha Allah ta'ala ko fu awnyana kanina Allah subhanahu wa ta'ala fa ganni sababe kanina Allah subhanahu wa ta'ala fa ga afameli ko nyumandi ankelingena na bela jelema samantia folo yemiya ambela jele ngado ngafo nin tallabaye noye sungalo tallaba alqur'ani jigina tallaba inde kono kerenkerala laylatul qadri shu qur'ane mi noy allah subhanahu wa ta'ala kuma gaye kanda be akono jonye wa jonga kunanjia obe akono kajnye kunanjia ani lahara kunanjia obe soro alqur'ane kono wode kama abe nyini anklingle na bela jelenfe tallaba ina anga alqur'ane kalanke akono ka achaya ka alqur'ane kalange akono shufelaw fe ka achaya aklegan felaw fe ka achaya ina fo aw chamambe akalama ka fo jibril alayhi salam alele jigna ni allah subhanahu wa ta'ala kuma ganye noy alqur'ane kana di ala kira muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala ko so jibril afsara ka teme meleke bela jelenka wa alqur'ane ba mi fleniye ajigna ala kira muhammad sallallahu alayhi wa sallam ka wala kama ala kira muhammad sallallahu alayhi wa sallam sara ka teme kiraw bela jelenka afsara ka teme nabi nyumo bela jelenga wa afsara gateme danta fen kelengena na bela jelenga wa alqur'ane ba mi fleniye na jigna tallabangono sungalo tallabangono kerenkera bolo ma laylatul qadri shu wode dira ala kira mantoma wode koso ala kira manton fana afsara gateme manton kelengena na bela jelenga ambe ankara mago foka wala nyimondo akani blasrali kan amayina ala fe aye kuma munun fo ala ko o famia di ama wala mbal maslamu bela jelen bado sungalo koni asensera
a bɛna se a sara diyɔrɔ, a bɛna se a nafa sɔrɔ yɔrɔ ma, a bɛna se yɔrɔ la silamɛ bɛɛ lajɛlen kana bɛ ka min ɲini ani an bɛ ka min kɔnɔ a bɛna so yɔrɔ ma, n'o ye su 10 laban ye. Su 10 laban ala an ka kiraba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a sabatira k'a fɔ ko n'o kun sera a bɛ dɔ de fara jija ka daminɛ na a ma min kɛ, ayiwa laban na a bɛ dɔ fara o jija de kan. O la an kelen o kelen ni su 10 laban sera an k'an jija, an seko ye fɛn o fɛn ye ka ala batu n'a ye an k'a kɛ, an seko ye saraka o saraka ye an ka a bɔ min b'a to an bɛ se ka hɔrɔmaw caman sɔrɔ a la. A b'o kɔnɔna na fana an b'a dɔn ni su 10 labanw sera misiri kɔnɔnaw na mɔgɔw bɛ si saliw la, an b'a ɲini alimamiw fɛ ka ɲini misiri kelen o kelen alimami fɛ u ka mikorow bɛrɛbɛn, sabula fɛnw de dun a bɛ a kɛtɔla a bɛ degun se dɔw ma, mɔgɔw tɛ kelen ye, sigida dɔw la banabagatɔw bɛ yen walima sigida dɔw la mɔgɔ bɛ yen min ni an tɛ diinɛ kelen na, mais dugutila fɛ 1h 2h ka taa fo 3h la ka mikoro dayɛlɛ ka a walankata fo ka bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ, bɛɛ b'a dɔn o tɛ silamɛya ka laɲini ye. O la an ka hakili to o la min b'a to ko o ko n'an bɛ ka kɛ ala ko kɔnɔ an ka se ka nafa sɔrɔ a la, an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi o faamuyali ɲuman ala k'o di an ka alimami bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma, k'a ɲini ala fɛ an minnu fana bɛ yen n'an b'an taw kɛ du kɔnɔna na an k'an janto dɛ, k'a fɔ ko n'an wulila dugutila fɛ ko bɛɛ k'a dɔn k'an wulila, silamɛya ka laɲini tɛ mɔgɔ tɔɔrɔ ye. N'i wulila i ka tasali ta dɔɔni dɔɔni, i ka t'i saliji ta dɔɔni dɔɔni ka na i ka ala batu i kelen, mais k'a fɔ ko tile 10 laban sera e ni dɔw bɛ luwase la, e wulila dɔrɔn mɔgɔ man kan ka wuli, walima e wulila dɔrɔn denbaya tɔ maa si tɛ yen min bɛ da bilen, balimakɛ kira ma nin kɛ dɛ, ala kira kuma nin kɛ. O la an ka hakili to n'an ko ko sunna na belebele ye kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a jugu ɲumanw an k'olu lajɛ ko o sunna ninnu ta o nafa ka bɔ an ma. O la an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ya rabbi bi ta kɛra hɛrɛ la cogo min na ala ka sini ta nɔgɔya. An b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ yen min olu y'a bila ka bɔ, surtout kulubalilaka caman bɛ yen an bɛ don min na i ko bi olu caman sɛgɛnna u y'a bila, mais alhamdulillah tɔni minnu bɛ an b'a dɔn olu bɛ ka sɛnsɛn, an b'a ɲini ala fɛ a tɔli ala k'a nɔgɔya an ye, ala ka nafilaw nɔgɔya an ye, ka kɛnɛya d'an ma. Maa ɲuman minnu bɛ yen minnu ye sunkalo in daminɛ kɛ ka fantanw dɛmɛ n'a ye ka misiriw dɛmɛ n'a ye, hali sisan u k'u cɛsiri min b'a to baara in ka se k'a kuncɛ hɛrɛ la, niyɔrɔba min b'u ye lahara don u ka se ka to o sɔrɔ u ɲɛ, ala k'o nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen ye. Ka aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen b'an na Sherifila jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan, an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala ka sigi wɛrɛ yira an na. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. في الصيام أنزل في